بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله من يتق الله يجعل الله مخرجا ويرزقه من حيث الحمد لله قال ربكم أدعوني أستجب لكم الحمد لله فتبارك الله بيده الملك وهو على كل شيء قدير an balima alisilamɛw Seko Amadu Sidibe don ka nin kasɛti in dilan aw ye nin ye n ka volume 3 ye n'o ye Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Mali la Bamakɔ Kati péage kɛrɛfɛ coyi maaninfinya ye tɛnɛ ye ban hadamadenya ye tɛnɛ ye hadamaden n'i ye hadamadenya tɛnɛw dɔn k'u dɔn n'i sera k'i tanga dɔw ma a bɛ hadamaden gɛrɛsɛgɛ sɛgɛ minɛ kɔnɔ a bɛ hadamaden si sɛgɛ minɛ kɔnɔ a bɛ hadamaden ka kɛnɛya sɛgɛ minɛ kɔnɔ a bɛ hadamaden laban ɲɛ jɔn o jɔn n'i tulo donna ninnu na Seko Amadu bi ka min f'i ye n'i sera k'a mɛn ka kɛ jɔn ɲuman ye Ala ka kunnaja b'i ye bari an bɛ ka minnu fɔ an tɛ ka k'a fɔ an kunfɛ ko kuma ka d'an da Ala ye dɔnninin min kalifa an na dɔnni yɛrɛ kɔrɔ de ye ko dɔɔni an ye dɔɔni min sɔrɔ ni Ala y'o jigin n kan n bɛ ka k'o de fɔ aw ye ni n m'a fɔ aw ye Ala bɛ minɛ a ma lahara don bari Ala ko dɔnnibaa min ye dɔnni dogo o sen tɛ alijinɛ ko rɔ dɔnnibaa min ye dɔnni dogo kunfinw na a sen tɛ alijinɛ ko la o dɔnni fitinin min bɛ n bolo n bɛ ka k'o de fɔ aw ye lahara don walasa n yɔrɔ ka bonya Seko Amadu don Banikɔ Amadu Mali la Kati péage kɛrɛfɛ cɔyi alhamdulilahi an bɛna daminɛ ni fɛn minnu ye an bɛ musow fɔlɔ ta an bɛ taa n'an balakaw ye muso n'i kɛra muso ye k'a daminɛ denmisɛnninnama dutigi fɔlɔ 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 min den ye bari muso bɛ laban laban yɔrɔ muso ye awa kɛyɔrɔ fila de ye saba don mɛ fila in o ye diɲɛ de ye sabanan bɛ taa kɛ kaburu de kɔnɔ i bɛ bange cɛkɔrɔba min ka so n'o den ye o bɛ jogo dɔ don muso la a bɛ taa furuso min na n'a bɛnna ni cɛ ɲuman ye o bɛ jogo dɔ don a la wali n'a bɛnna ni burankɛ ɲuman ye wali buramuso ɲuman o bɛ to k'a wele buramuso kana nin kɛ nin man ɲi a b'a fɔ n burankɛ n y'a mɛn o ye jogo don yɔrɔ dɔ wɛrɛ ye o jogo fila in n'a y'i dan o bonkɔnɔ jogo cɛ de b'o don i la o tuma sabanan de bɛ kɛ yen a bɛ taa dafa jumɛn na min nafa bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sa o ye kaburu kɔnɔna ye cɛ o cɛ a bɛ dumuni kɛ mɛ cɛ caman ka dumuni de bɛ kɛ muso kunkolo rɔ bari cɛ ka ko tɛ dafa ka ɲa n'a caman ma furu kɛ n'i kɛra kamalen jalaki ye ko wari b'i kun n'i ma furu kɛ i ka ko ti dafa n'i kɛra cɛ kamalen jalaki ye ko fantanya b'i la n'a dɔw ye furu kɛ a bɛ fɛn sɔrɔ a bɛ fɛn sɔrɔ ni muso in ne y'a kun o tuma n'o kɛra tuma min na a bɛna musonin in to yen k'a bolo maana bɔ a y'a sɔrɔ wari caman b'a bolo ka dɔ wɛrɛ k'ale ka na n'a ye Ala ko ale ti ban maa rɔ fiyewu f'a y'i sɔn k'i to cogo min n'i ko i bi bɔ o cogo rɔ k'a bi ban i la o kirikarakiri mana daminɛ sa ala ti ala bato ka ɲa bilen o ka jugu gɛrɛsɛgɛ ma kosɛbɛ maa nafolotigi i muso furu kuma t'o ye N'i bɛ muso furu, o tuma a ɲɛɲini. N'i bɛ muso furu, o tuma a ɲɛɲini. O tuma muso, ni muso fɔlɔ min dir'i ma, i n'a bɛ fantanya la, ni Ala ye nafolo dɔw gɛrɛsɛgɛ rɔ, n'i nan'i fosi k'a fɔ i bɛ muso wɛrɛ ɲini, i k'o ɲɛɲini kosɛbɛ. N'o tɛ, o dɔw ye ko kura ye. O ɲininen bɛ se ka kɛ nafolo bɛ ban, wali dawula bɛ jigin, wali masaya bɛ ban, wala a bɛ kɛ n'i bolo don fɛn o fɛn na, o ti ɲa bilen. Ɔ, n'o y'i sɔrɔ, i b'i jija sa. Yiri dɔ de bɛ yen, o b'a fɔ ko manani cɛman, dɔw b'a fɔ ko kungo manani, manani manan gɛlɛmani. I bɛ o daga don, daga bi don, kuru saba don, bɛlɛkisɛ saba bi bila a ju la. I b'o tobi k'i ko n'a ye su saba, su saba o su saba i bi kelen ko, su saba o saba i bi kelen ko, a bi bɛn koko saba ma, o ye su 9 ye. N'i y'o kɛ, a i bɛna dɔn Seko Amadu ye tiɲɛ f'i ye. Gɛrɛsɛgɛ bi segin a minɛ kɔnɔ. Ɔ, nka ɲuman ye min ye, sɛbɛnni wɛrɛ de bi kɛ. N'i sera k'o kɛ, manani cɛman a gili, i b'a gili dɔn, i b'o de gɔ kɔrɔ ni tilebi. Ɔ, nko sɛbɛnni in sa, o de bɛ kitabu kɔnɔ. N y'o de fɔ, kisasu min bɛ yen, nabi ɲuman maa 25 ka baro bɛ gafe min, a b'o de yɔrɔ dɔ la yen, o de bɛ sɛbɛn k'o nasi kala, i b'i ko n'a ye. N'o kɛra, i bɛ se ka muso naani mara, hali i tɛ hami ni fantanya ye. N'o tɛ, maa dɔw dolo, o tɛ sɔn ni muso fila ye. Maa dɔw dolo, o bɛ sɔn muso fila ma, o tɛ sɔn muso saba ma. Maa dɔw dolo bɛ sɔn muso saba ma, a tɛ sɔn muso naani ma. Dolo dɔw bɛ sɔn muso kelen ma, ma a tɛ sɔn muso fila ma, a tɛ sɔn saba ma. Dolo dɔw bɛ yen, muso jamakulu ka di o la, o dolo bɛ maaw la. E maa min y'i ta kɛ fila k'a kɛ saba, yala e y'a dɔn ni e kun y'o dɔ ye wa? Mɔgɔ min ni muso saba ni naani b'ale kun, ale ka sɔrɔ bɛ ɲaga waati dɛsɛ fiyewu. Ɔ, ni musonin kelen b'a kun, i b'a ye sɔrɔ ka dɔgɔ, bari maa dɔw bɛ dumuni kɛ jama de, jama kunkolo rɔ. A y'a ka kow ɲɛɲini, n badenw. Dɔnni, dɔɔni min don, an ye min dɔn dɔnni la, a ti tɛmɛ sɔnifara kan fiyewu. Mɛ walahi, dɔnni bɛ yen, ilimunu hakika o bɛ yen, maa n'i ka birifini cɛ, o bɛ yen. Aw de bɛ se k'o f'i ye. I b'a daminɛ a sanfɛ, muso sunɔgɔtɔ sanfɛ, ka taga n'a ye dɔɔni dɔɔni dɔɔni. Ni tere bɛ yɔrɔ min, a dalen sunɔgɔtɔ bɛ sin k'a bolo kɛ k'o yɔrɔ bugɔ, waw, ka sin k'o yɔrɔ siɲɛ. I daminɛ ten, a b'i yɛlɛma k'i firi fa dɔ kan tuguni. I bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. N'a b'a hali a sen na, a b'a sen ta pewu, a dalen. O tuma na, o ko faamuna mɛ haya in de bɛ k'a la.